kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Bi ye alamisa ye avril kalo tile 30 sanba 2020 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu mɔgɔ fɛ a bɛna lase Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita avril tile 28 tɛmɛlen a sen donna G5 Sahel ma ɲɛyɛlɛkɛw olu ka ɲɔgɔnna jɛrɛ la ani Union Européenne u ni ɲɔgɔn cɛ. Mali wolomasiri tabaw olu ye dankari mugujuguci la jatigɛwale kɛbaw la n'o ye terrorisiw ye ka tila k'u ka maramafɛn cɛjugu caman ko o minɛw la. Funangɛnu ka jɛrɛjɛkulu min bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan n'an ko ma Association des jeunes pour la citoyenneté active et la démocratie bakuruba fɔla AJCAD a ɲɛminɛ musolaka don Adam Diko a n'a nɔnaw u dagayɔrɔ la Badalabugu u ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye u ye baara min kɛ wasaden kalata yan'a ka se a waati la an'u b'a fɛ ka kokura minnu kɛ a tɛmɛlen kɔ ka ɲɛfɔli kɛ olu la a kɛra kunungo dɔnnibagaw la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisan dani na jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a sen donna ɲɔgɔnnajɛrɛ waleyali la ɲɔgɔnnajɛrɛ min n'a waleyara jafilɛ fɛ n'u ko ma ko visio conférence avril kalo tile 28 tɛmɛlen a bɛ sigi ka kuma fɔ G5 Sahel ɲɛminɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye jamana 5 ye minnu jɛn bɛ Sahara kungo la ani Union Européenne u ka jɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na fo ka taa se Nations Unies ani Union Africaine ma. Ni ɲɔgɔnnajɛrɛ in senfɛ mun kɛra jatara fɛ n'o ye visio conférence ye jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a y'a ka ŋaniya jira k'a fɔ G5 Sahel ɲɛminɛw la k'u ka lajɛ mugujugucila jatigɛwale kɛbaw n'olu kɛn bɛ ka sigi gɛlɛya maaw bolo fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ olu ka kow la cogo min na ka marifatigiw ka marifa minɛ u la k'u daga yɔrɔ kelen de ka tila k'u bolo don maamɔgɔnya kow la n'an ko ma ko DDR o fana ye ko ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ o ko la cogo min na ani fɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Sumayila Sise n'ale ye Ngwara Daba fangaɲinitɔnw ka ɲɛminɛ ye Mali kɔnɔ n'ale bɛɛ bolokɔnɔmaya la an bɛ don min na i ko bi mugujugucila jatigɛwale kɛbaw fɛ ko fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a ka segin ka na a ka so a kɛnɛma ka sɔrɔ baasi foyi t'a nin na. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ko dɛmɛba jɛkulu Faransi Union Européenne Nations Unies ko jigi bɛ u kan kosɛbɛ baaraɲɔgɔnya la wolomasiri tabaw k'a donni ani fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔw bɛ se ka kɛ cogo min na ni wolomasiri taba minnu gafura ɲɔgɔn kan n'an ko ma armée reconstituée olu ka seli Kidali Tombouctou Gao Menaka ani minisiri ka wulikajɔ marisi kalo tile 4 a tile 7 san 2020 ka taa Kidali Tessalit Aguelhok ani Menaka ko bɛ o kɔrɔ donni ko fɔ kosɛbɛ ko wulikajɔw ka kɛ yaasa o dɛmɛɲɔgɔnya ninnu olu kɔrɔ bɛ se ka jidi cogo min na. Mali wolomasiri tabaw u ye dankari mugujuguci la jatigɛwale kɛbaa dɔw la n'o ye terrorisiw ye ka tila k'u ka maramafɛn cɛjugu k'olu minɛ u la ani a kisɛdenw. Nin wulikajɔ min kɛlen filɛ Mali faamaw fɛ a kɛra Kwakuru tarata avril kalo tile 28 wa Sanɔ Pankuru k'olu ka dɛmɛɲɔgɔnya ko o jɔyɔrɔ bonyana a ko la kosɛbɛ o de kosɔn mugujuguci la jatigɛwale kɛbaa ninnu u ye yɛrɛɲini kɛ u taalan ye wa k'u y'u nɔbɔ fo ka se u ɲa kɔnɔnaw na. Wolomasiri tabaw ka Pankuru saba Banyango k'olu de ye nin wulikajɔ in kɛ n'u ko ma ko Pankuru jɔnɔ la n'o ye hélicoptère ye Super Tucano ani Pankuru min bɛ kunnafoniw ɲini k'a lase n'u ko ma ko Cessna 208. Funangɛnu ka jɛrɛjɛkulu min bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan n'an ko ma Association des jeunes pour la citoyenneté active et la démocratie n'o de ye funangɛni minnu ka wulikajɔ bɛɛ jamanadenya u bɛ se ka jidi cogo min na ani jɛmufanga ka kɛ fɛn sabatilen anw fɛ Mali kɔnɔ yan bakuruba fɔla AJCAD a ɲɛminɛ musolaka Adam Diko a n'a nɔnaw kunungo sɔgɔmada fɛ u ye laseli kɛ ka ɲɛsin dɔnnibagaw ɲininaw ma u dagayɔrɔ la Badalabugu laɲini tun ye ka ɲɛfɔli kɛ dɔnnibagaw ɲininaw ye jɛrɛjɛkulu in AJCAD a ye baara minnu kɛ yanni kalata ka se wasaden kalata a bɛ o ko fɔ marisi kalo tile 30 ani avril kalo tile 19 ani kalata waati la u ye baara minnu kɛ fo ka se kalata tɛmɛlen u b'a fɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi ɲɔgɔn kan o de kosɔn sa an b'a ɲini aw fɛ a ka Adam Diko a ka ale lamɛn AJCAD o ɲɛmaa don. K'a yira k'a fɔ AJCAD ye baara mun kɛ komi y'a fɔ an ye denmisɛnninjɛkulu min an ka baara ɲɛsinnen don fasoden ɲumanya ma u b'a yira o la k'a fɔ mun ye kalafili ye AJCAD jɔyɔrɔ ka bon la kosɛbɛ donc kalafili ninnu na an ye baara daminɛ depuis mun ye révision des listes électorales n'o ye mun ye an ka kalafili gafe o lajɛli depuis o wagati an ye baara daminɛ a yira mɔgɔw la k'a fɔ minnu kun tɛ fiche électorale kan mɔgɔ minnu ma se ka voter 2018 la u bɛ se ka taa u ka kunnafoniw di o commission mɔgɔw ma pour que u ka se
k'o baara kɛ donc an y'o baara daminɛ depuis 2019 donc kana se fo ɲina élection ma donc an ye kunnafoni di kɛ mɔgɔw ka wuli ka t'u ka carte d'électeur ɲini bana min fɛnɛ n'a bɛ fɔ a ma coronavirus ye o selen an ka jamana kɔnɔ donc an miirila k'a fɔ gouvernement tun bɛna élection bɔ a ma parce que an y'a ɲini gouvernement fɛ mun ye ni élection ye n'a tun bɛ se ka bɔ a ma an y'a ye président bɔra k'a fɔ ko élection bɛ kɛ donc président kɛlen ka o décision in ta an ye an ka baara tɔ sinsin kunnafoni di kan mɔgɔw ye n'u ma ɲɛ u bɛ bɔ ka taa u ka carte d'électeur ta a bɛ fɔ fɛn minnu ma ko mesure barrière n'o ye k'u tigɛ ko safinɛ na kuma bɛɛ n'o ye ka danfara 1 mètre k'o bila u ni mɔgɔ tɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'olu respecter donc an ye an ka baara sinsin o kan kosɛbɛ donc élection yɛrɛ la an ye baaraba 2 kɛ baara fɔlɔ an b'a fɔ ma assistance citoyenne o de ye ka mɔgɔw dɛmɛ fasoden ɲumanya yɛrɛ kɔnɔna na baara 2nan o tun ye observation o ye ka lajɛli kɛ yala kalafili yɛrɛ bɛ ka kɛ cogo di donc assistance citoyenne n'o ye ka mɔgɔw dɛmɛ fasoden ɲumanya kɔnɔna na an ka o baara ɲɛsinna mɔgɔ minnu n'o y'a sɔrɔ olu tun b'u ka carte d'électeur minɛ fɔlɔ olu mɔgɔ ninnu dɛmɛ u ka carte d'électeur bɛ bureau de vote mun na u ka se ka taa o ta o bureau de vote la ou bien ka se ka a yiru la u kan ka voter centre mun na k'o centre yiru la mɔgɔ minnu fɛnɛ ye n'u ye lujuratɔw ye ani mɔgɔkɔrɔbaw ani k'olu fɛnɛ dɛmɛ u ka se ka u ka kalafili yɔrɔ la sɔrɔ lafiya kɔnɔna na donc coronavirus ko fɛnɛ na an ye kunnafoni di mɔgɔw ma kosɛbɛ fɛn fɛn ye mesure barrière ninnu u bɛ se k'olu labato cogo min yan'u ka don bureau de vote kɔnɔ k'u tigɛ ko safinɛ na n'u bɔra fɛnɛ k'u tigɛ ko safinɛ na ani ka se ka danfara don u ni mɔgɔ tɔw ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ se k'o respecter cogo donc an y'o baara kɛ premier tour la o baara in gɛlɛyara an bolo dɔɔni parce que an y'a ye bureau de vote caman na o fɛn ninnu tun tɛ tigɛ ko palan ninnu tun tɛ mais deuxième tour la u sera ka baara k'o la kosɛbɛ parce que o y'a sɔrɔ gouvernement kɔni an tun ye wele min kɛ tigɛ ko palanw ka kɛ yɔrɔ bɛɛ gouvernement tun ye o wele accepter bon min ye lajɛli ye n'a bɛ fɔ o ma observation a kɔlɔsi donc o kɔnɔna na fɛnɛ an tun ye mɔgɔ 260 an tun ye o de bila bureau de vote kɔnɔna na donc an bɛ baara kɛ cercle 15 de la Mali région 6 ka fara Bamako kan donc an ka observateur tun bɛ bureau de vote dɔw kɔnɔ donc olu ye lajɛli kɛ yala kalafili yɛrɛ a bɛ ka kɛ cogo di est ce que bureau bɛ dayɛlɛ heure la est ce que mɔgɔ minnu bɛ ka taa voter est ce que o ka ca est ce que a man ca fo ka taa se résultat proclamation yɔrɔ ma donc an tun bɛ o information olu tun bɛ mun ci an ma plateforme dɔ tun b'an bolo an b'a fɔ min ma Malicracy élection o tun bɛ mɔgɔw permettre i bɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ ka se k'a dɔn yala problème bɛ bureau de vote jumɛn na problème bɛ centre jumɛn na ou bien fɛn jumɛn bɛ ka kɛ centre jumɛn kɔnɔ a yira fɛnɛ o ni baara ninnu bɛɛ kɔkɔrɔma donna ni an ka dɛmɛbagaw ye n'o ye ambassade de Danemark ani ambassade de France an ye min ye ni kalafili na an y'a ye k'a fɔ min ye mɔgɔw bɔta ka taa voter an y'a ye o jiginna kosɛbɛ parce que n'i y'a ta globalement a bɛ n'a fɔ n'i ye mɔgɔ ta 100 o 100 mɔgɔ min taara voter a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 35 kan donc an y'a ye k'a fɔ o taux o jiginna kosɛbɛ mais an y'a ye k'a fɔ o fɛnɛ o bɛ lafaamuya ni mun ye o ye bana min n'a bɛ fɔ a ma coronavirus o yeli o y'a to mɔgɔ caman fɛnɛ ma sɔn ka taa voter parce que a bɛ fɔ cogo min bana in sɔrɔ ka di contact fɛ donc caman y'a ye k'a fɔ élection bɛ se ka kɛ occasion pour que bana in ka warankata jamana kɔnɔ donc caman ma taa voter o kama kun filanan fɛnɛ kun ye min ye o ye an ka jamana lakanako ye an y'a ye k'a fɔ lakana sabatilen tɛ jamana fan bɛɛ surtout n'i ye an ka jamana camancɛ yan fan ani kɔrɔn yan fan ta k'a lajɛ an y'a ye ko yɔrɔ dɔw yɛrɛ la bureau de vote ma se ka dayɛlɛ ka sababu kɛ lakanabaliya donc o fɛnɛ bɛ se ka o expliquer mun fɛnɛ bɛ se ka expliquer o ye danaya min yɛrɛ tɛ fasodenw ni politiki mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fɛnɛ b'a to mɔgɔ caman b'a miiri hali n'i taara voter nafaba t'a la parce que politiki mɔgɔ ninnu u bɛɛ ye kelen ye ou bien dɔw b'a miiri namara yɛrɛ kɛlen don ka ban ne bɛ taa voter nafa t'a la donc maintenant an ye welewele min lase an ye welewele ta k'a lase kulu caman ma a kulu fɔlɔ o ye état ye état ka niveau la an y'a yira k'a fɔ état kan ka baara kɛ pour que mun ye fasodenw ye olu ka lakanako ani u ka kɛnɛyako o bɛ se ka lasabati cogo min na élection période kɔnɔna na an ye mun ɲini état fɛ fɛnɛ o de ye élection organiseli a ka kɛ transparency kɔnɔ ani kulu o kulu ka baara ɲɛsinnen don élection organisation ma olu kulu ka se ka fara ɲɔgɔn kan joona ka se k'a lajɛ élection a bɛ se ka teni bɛn kelenya ani tilennenya kɔnɔ cogo min na an y'a ɲini cour constitutionnel fɛ a ka kɔlɔsili kɛ mun ye cɛbaw ye ani min ye fasodenw ye olu ka hakɛw olu bɛ se ka lasabati cogo min ani fɛnɛ a ka
kɔlɔsili kɛ kosɛbɛ fɛn min ye gafe min n'a bɛ fɔ a ma loi électorale o respecteli o bɛ se ka lasabati cogo min parti politiquew fɛ ani mɔgɔ da bɛ élection ko la mun ye parti politiquew ye a y'a ɲini olu fɛ k'a fɔ ni problème o problème bɔra élection kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ ko siraw bɛ yen nɔ u kan ka sira minnu tɔgɔma pour que ko o problème gérer n'a bɛ fɔ olu ma contentieux électoral donc u ko o sira ninnu tɔgɔma ka na mɔgɔw wuli ka mɔgɔw labɔ k'a fɔ ko mɔgɔw ka kɛlɛ kɛ ou bien mɔgɔw ka bese ta ou bien mɔgɔw ka muru ta donc minnu ye an ka partenaire minnu bɛ yan nɔ an y'a ɲini k'a fɔ o mɔgɔ ninnu u ka armée malienne dɛmɛ u ka fara ɲɔgɔn kan mun ye an ka jamana lakanako u bɛ se k'o lasabati kosɛbɛ cogo min na élection wagati. nin tun ye Adam Diko ka laseliw ye AJICAD funengɛnu ka jɛrɛjɛkulu min ɲɛsin bɛ jamanadenya sabatili ani jɛmu fanga jidili ma anw fɛ Mali kɔnɔ yan nin nɔ n'u k'a ma ko AJICAD bakuruba fɔla o jɛrɛjɛkulu in ɲɛmaa dɔ tun bɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ka baarabolo waleyalenw na yanni wasaden kalata cɛ wasaden kalata waatiw baara minnu kɛra n'u b'a fɛ ka baara kura minnu kɛ. Ministiri ɲɛma ka laɲini kɔnɔna na Dr Boubou Cissé kuluba min sigilen bɛ coronavirus kɛlɛli kama COVID-19 u ye ɲɔgɔnnajɛrɛ dɔ waleya kunungo araba tileganyan fan fɛ ministiri ɲɛma dagayɔrɔ la primature laɲini ye min ye o ye k'a lajɛ baaraw bɛ cogo minnu na ani fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan yaasa coronavirus a kana se ka warakata fɛ anw ka jamana kɔnɔna na ɲɔgɔnnajɛrɛ in kuncɛlen kɔsa mun kɛra dogodogonin dugu kɔnɔna na n'u ko ma ko huis clos ministiri min ɲɛsin bɛ kunnafoni di ma jamana cakɛbolobaw ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya gouvernement ka laselikɛla don ale y'a jira k'a fɔ ɲɔgɔnnajɛrɛ in k'a bɛ kɛ waati min na ko y'a sɔrɔ ko Mali kɔnɔ fɛn min ka don k'a fɔ coronavirus yera maa min na maa 460 Baɲango Yaya Sangare ka fɔla sa a ko wulikajɔw de bɛ ka kɛ gouvernement fɛ yaasa fɛn min ka don k'a fɔ dan bɛ se ka sigi bana in na cogo min na kana warakata fɛ wa ko gouvernement bɛ ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ kura minnu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ka ɲɛsin Bamakɔ ani Kaye ma ni coronavirus ko juguyan bɛ o duguba fila in na fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ olu ka kɔlɔsiliw la cogo min na. Nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasirijakulu ma fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila Maraka faama fɛ Ibrahim Lam kale to suya kɔlɛ la bi alamisa donya in na avril kalo tile 30 san 2020 ala man ka jɔnya na ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun wɛrɛ ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma aw ni ce a ka kanu ɲɔgɔnya kura ali la ka ɲɛsin sanga ni waati an lamɛnli ma a kan bɛn